Kote chola. Asibe. Il se ka don ale so ne yɛrɛ bɔtɔ de n t'a dɔn n'a bɛ Dɔrɔmsa ne yɛrɛ kun mago b'i la. mun de bɛ yen Juguman tɛ. Ne n'aw ka ɲɔgɔn dɔn a sababu bɔra i balimamuso de la. O de kama sababu ye fɛnba de ye. Nka ni ko ni fitinin donna la o bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye. Bonya kan ka di sababu ma karama kan ka di sababu ma. N'a kun fɔra ni Mariyamu ɲɛna k'e masaw bɛ na ne ɲini ka d'i ma furu la ne kun tɛ da la o. Ka d'a kan e Musa e garadi ka bon ne ma wa e Musa ne ko kɛ ɲɔgɔn tɛ e ye. Ne b'a ɲini i fɛ ne ye muso de ye i komi e Musa fana ye cɛ ye tuguni jogokolon min bɛ ne Mariyamu na e k'o bɔ ne na jogo ɲuman min b'e la e k'o don ne na. ne lajɔ ko ye fɛn ɲini ya Kosɛbɛ. ni ne kun y'a dɔn nin don ne tun t'i lamɛn hali ni diɲɛ muso bɛɛ banna ka da e ma e kɔni b'a dɔn ne tɛ furu ta k'e sɛgɛrɛ ne bɛ mun de k'e la n tɛ n ka droit dɔn a ne y'a ɲɛfɔ n ba ye n ko n bɛ muso min fɛ n k'o tɛ e ye a bɛ faamuya wa kana na lajɔ a kuma sugu fila la n'o tɛ hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la. Sariya foyi t'a yira ko mɔgɔ kana kɛlɛ kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ yen nka bi ne b'o sariya kan sɔsɔ ka kɛlɛ kɛ Jean fɛ k'a faga. I bɛ se ka dan ka bin de faga Lozi ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ba de. E t'aw mɔna na ka ye est-ce que e kunkolo y'a kɛ ne. Jean Yakis Umar mun de bɛ yen. Okay. Umar mun kɛra a ɲɛfɔ walima i jɔnna ne la de n'i jɔnna ne la ne faga i ka Jean faga. Lozi ne ye sen bɔ aw fɛ yala la nka o t'a yira k'a fɔ k'an tɛ hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ kun min na ne ye sen bɔ aw fɛ yɛrɛ la an hakililaw de tɛ kelen tuguni Jean filɛ nin ye Jean si yɔrɔ kun y'an fɛ yen a dumunikɛ yɔrɔ kun y'an fɛ yen nka bi jugu fila tɛ ne la ni Jean tɛ ne ka den dɔ bɛ ko Chacha ne n'a cɛ a ka ca ni san 2 ye Jean de ye Ala minɛ a n'o ka bɛnbɛn bɛɛ siri ne kama ka taa fɔ an fɛ ko ne ye kɔnɔ dɔw la wa ne kɔrɔmuso dar'o la o dun y'a sɔrɔ ne ka furuko kun kan ka ɲɛnabɔ ne fakɔrɔbaw kumaw fɔr'u ɲɛna u bɛɛ dara la a ye mago sa dɛ wa n tɛ yafa a ma. Zayijo t'a la. Umar a dɔn k'a fɔ ne b'i dɛmɛ nin kɛlɛ in na nkalon jugu min dar'i la ne b'i dɛmɛ ka nkalon in bɔ i la. Za e nin kɛ ka da mun de kama. Lozi mɔr de commandé jɛnatigɛ kɔnɔ wa hali fɛn bɛ yen i b'o kɛ ka tɛmɛ ne la ne t'a fɛ jɛnatigɛ. Y'o fɔ n bɛ yɛlɛla san hali ni mɔgɔ kogoyara i ye cogo o cogo i man ka dugu bila nkalon da la e filɛ ka Umar mankutu tiɲɛ diɲɛ mɔgɔ ye i tɛ se k'a mankutu jɛya bilen wa a dɔn k'a fɔ n'i ye nkalon da mɔgɔ la i tɛ siratu tigɛ n'i ma ɲininka wa ɲininkali tɛ diya i la nkalon bɛ tiɲɛni de kɛ nkalon tɛ ɲali kɛ nkalon bɛ diɲɛ ci de a tɛ se ka diɲɛ jɔ wa bi ne yɛrɛ fara i la Zan. Lozi ne ye nkalon da Umaru la n bɛ segin ka taa fɔ a grand sœur ye ko tiɲɛ tɛ. Ifadu Abora.
Asi. Adamade. I bangebaaw b'i bange. U b'i lamɔ k'i ka hɔrɔnya. I yɛrɛ kɛwale ani jogo o de b'i kɛ mɔgɔlankolon ye. Adamaden bɛɛ bɛ bonya fɛ. Hali min di foyi foyi la o bɛ bonya fɛ. Ala bɛ bonya di dɔw ma mais olu de b'a fɔ ko fo k'u yɛrɛ bonya tuguni. Ala b'olu dɔgɔya. Bengew. Ni tiga foyi de faamuya ka nin kuma in na. O kuma o dɔ de ye dɔgɔya wa ou bien dɔ de ye tanga ta ka bɔ e kan? Anw fɛ yen min kun ti kɛ ne la min kun ti fɔ ne ma o de bɛ ka kɛ ne la aw fɛ yan o de bɛ ka fɔ ne ma yan nɔ yan. Lozi, ne ye kunu bɛɛ kɛ k'i wele i ka telefɔni bɛ ka soni mais a ti ka ta. Ne ka telefɔni 74 in de y'i ka nimero ye. Awɔ. Ko nin mana Lozi, e tɛ ne ka nimero dɔn hali sisan. Musa, a mɛnna ne y'i ka nimero effacer ka bɔ ka tila k'i ka nimero créer. E y'o kɛ ka da kun kelen jumɛn de kama? E tɛ mɔgɔ jɛni. E Musa, e bɛ tunu ne la semaine joli n t'i nouvelle dɔn n t'i kibaruya kalama. Ne n'o hadamaden sugu tɛ se ka baara kɛ o parce que an ka baara in bɛ cogo min na e b'a kalama. Lozi, ne jo foyi t'a la nka ne ye ne seri ma yan bi n b'a dɔn n bɛ fili yɛrɛ de la nka n bɛ fɛ i ka fara n kan k'an dɛmɛ Ala ani kira yɛrɛ kama n kamana gannen ba de don. O ye mun problème so? Ne ni Seru de jɛra k'an fa ka du papier ta. Seru ye client ɲini a la an ye du feere nka n fa b'a la ka soni sɔrɔ n sirannen don ni bɔ kɛra a kalama n tɔgɔ kana na yaala cogo min na n b'a fɛ i ka don n jigiya kɔrɔ b'i deli yɛrɛ. Musa, ne bɛ se k'i dɛmɛ ni affaire in na k'i bɔ nin problème na nka ne t'a kɛ. Munna Lozi? Musa, o kuma e ye mun adamaden sugu ye? E bɛ se ka kariya k'i fa n'i ba ka du papier ta cogo di ka t'o feere manamana mɔgɔw ma? O tuma ni e y'aw ka du feere e fa n'i ba bɛ si min? Musa, malangoloya fɔra e ta in ma fɔ. Ne b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔlangolo ye mais k'a fɔ k'a bɛ se e ta in niveau la ne tun ma da o la. Lozi, tiɲɛ na du feere la nka a nafolo bɛɛ ma dun. Wari dɔ bɛ Selu kun dɔw yɛrɛ fana bɛ ne bolo. N'an b'a ko kɛ cogo min ne bɛ fɛ k'i lamɛn. D'accord. A bɛ wari in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'a diya. Ko in kan ka dilan cogo min ne yɛrɛ b'a kɛ. Baasi t'a la. An ka taa 1 2 3 fɛ yen n bɛ wari ninnu ta ka d'i ma. Imani. Ne tun t'a la wa ne nana. Maa bɛ taa taari kɔfɛ i kan ka segin ka na i faso la. Nka yanni ne ka taa kumakan dɔw tun bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ kumakan min bɛ se ka e hɔrɔnya ka ne yɛrɛ danbetigi ye. Ka d'a kan cɛ foyi ka cɛya tɛ dalafa f'i ka furu kɛ. Ne nana ne ni wari ma na ne ni sanu ma na nka ne nana ni hakilina min ye o de ye n b'a fɛ k'i furu. An tun bɛ yɔrɔ duman taalen minnu kɛ an tun bɛ yaala minnu kɛ a ka di n ye
ni furu kɛla an ka jɔ an ka furu yɛrɛ sutura kosɔn ne tɛ na ye furu ko parce que ko furu kan ka kɛ dɛ nka ne bɛna ye furu de ka d'a kan don n'a nataw la an bɛna denw sɔrɔ wa o den ninnu ka kan ka furu wa an de bɛ furu ko kuma ɲɛfɔ o ye. Yakubu a diyara n ye a diyara n ye ne ye muso de wajibi de don ne kan ka labɛn cɛlasigi kama nka muso bɛɛ lajɛlen ka alamisani juru bɛ ala la ni min ta ma se o t'o ka tere juguya ye a kun bɛ ne hakili la ko ni e nana mɔgɔ fɔlɔ min bɛna furu ko kuma fɔ ko o ye ne de nka ne y'a sɔrɔ Yakubu i ye cɛ ye wa i ye danbetigi ye n'i ko k'i bɛ n furu n'i pɛrɛnna i ka mɔgɔw bila ka taa ni woro ye n sɔnna. Fimani ne y'i ka kuma faamuya wa a diyala n ye kojugu ne de k'i ma n ko n bɛ nin furu wa n b'a bɔ a sira fɛ ka d'a kan ko fosi t'a daminɛ bolo ko bɛɛ b'a laban de bolo hali n'a y'a sɔrɔla an ka furu ma kɛ fɔlɔ ne bɛ ala deli sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na ala bɛ se ka na ni hɛrɛ ani bɛn ni kelenya ye cogo min na e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin furu ma wa n bɛ ala deli ala k'an kisi ka bɔ labanko juguya tɔɔrɔ ma ala k'an ta kɛ labanko ɲumanya ye Fimani ne b'i fɛ kojugu i ka di ne ye kojugu wa ne y'i kanu kojugu kanu o kanu a laban ye furu de ye n'i ye kanu min ye k'a ma laban furu la o ye tulonkɛ ye ne tɛ tulonkɛ la ne bɛ sɛbɛ de la. Seru y'a ye nin wele ne ye kuma mɛn aw kan ni mɔgɔ wɛrɛ de tun y'a fɔ n ye ne tun tɛ da la cogo si la nka a ye kuma in ta Musa yɛrɛ de la Seru ne y'a mɛn ka fɔ aw ye Musa fa ka t'u fili o wari tila aw ni ɲɔgɔn cɛ i batarili kunna wuli hali ni Musa fa ma e bange e teri de ye Musa ye Musa fa ye e fa ye e kan ka Musa ladi n'a bɛ fili la k'a bɛna faga du feere au lieu que e k'a dɛmɛ k'a feere e kan k'a dɛmɛ ni hakili ɲuman ye a ka bɔ nin ko la ne mun f'i ye ne ni Musa bɔra ɲɔgɔn kan a ma mɛn a ye wari min tila a y'a ɲiyɔrɔ ta ka jan hali ni wari bɛɛ ma dafa mun tun b'a bolo a y'o dun a ye mun d'i ma i ɲiyɔrɔ wari na i b'a bɔ ka jan. Lozi depuis ne ye ɲɔgɔn da an ma deli ka tigɛ ɲɔgɔn na mais bi de an bɛna tigɛ ɲɔgɔn na. Seru ne ma deli ka kuma i fɛ tan nka n b'a fɛ k'i hakili de yira e yɛrɛ woloden n'a ye tu i ka du kɔnɔ k'i ka du papier ta ka taa feere i bɛ kɛ cogo di. Lozi cɛ na ne kun ye wari di n kɔrɔmuso ma n bɛ taga minɛ ka na n'a ye. Asi, mɔgɔ si se tɛ ɲɛnamaya lajarabiw la buna hadamaden bɛ fɛn bɛɛ kanu nka wagati de bɛna yir'i la k'i tɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ne ni dukɔnɔmɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn a sababu belebeleba ye Asi ye o de kama mɔgɔ caman bɔra ne nɔfɛ
ne man kan d'olu si ma nka aw y'a laɲini k'aw bɛ ne di aw balimakɛ ma n'o ye Musa ye nka bi ne nana aw ka du kɔnɔ yan Musa ye kuma min kɛ ka ne jaabi o b'a yira k'a fɔ furu in tɛ Musa fɛ la ko ye dɛ Musa hakilina tɛ maa min b'a ɲini ka mɔgɔw lafiya o tigilamɔgɔ de bɛ sɛgɛn o la ne b'a ɲini fɛ e ni ne an ka Musa ka ko ye an k'a bila yan an k'a kɛ balimaya ye. Mariam n'i kun tilenna y'i bila yɔrɔ min na o de ye tiɲɛ ye Musa ka ko yɛrɛ kɛlen don ka ne kamana gan kuma dɔw hali ne bɛ maloya ka Musa yira ko n balima don. Hey, ne ma na i kama. Ne na ni cɛ de nɔfɛ a wele ka jan. I ka mun b'a bolo? O t'i ka sira ye. Nka n'i bɛ fɛ k'a dɔn i cɛ wele ka na a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna walima i ka n sɔrɔ n ka basi la su in na. Lozi, fɛn bɛ e ni ne cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne ka sira foyi t'o la nka kana n'a ɲini ne ka so yan wari. Est-ce qu'il y a faamu wa? Ajaratu, mun b'aw ni ne cɛ aw b'o dɔn. Et puis je te permets pas e ɲɔgɔnna ni ka n'a fɔ k'i bɛ ne ɲininka dala kuma la. Ne nan'i cɛ de kama. Lozi, i ɲinɛna dɛ. Yɔrɔ, i kun n'a kala ta i ka bɔ n ka so. I bɛ nin fɔ ne de ma mais a t'i ni ne cɛ quoi. A bɛ ne n'i cɛ de cɛ. I b'a fɔ cɛ min ma ko i cɛ n tɛ cɛ i bolo nin ye bâtard de ye. Mɔgɔlankolon. Ta, imbécile. Ne yɛrɛ kun mago bɛ ne la. Ko b'i la? Mama, ne b'a dɔn kosɛbɛ ko i diminnen don wa i tɔɔrɔlen don nka ne ye denmisɛnnin ye ne tɛ fɛn dɔ ɲɛnamaya ko la. Buna hadamaden kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ n'a ka tɔɔrɔ wa bɛɛ n'a ka ɲaama. Ni mɔgɔ ye ko dilan i kun b'a sigi n'a ye ko mɔgɔ min bɛna a kelen a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛnamaya nege bɔ i la. Mais i b'i jilaja a kana na k'i so ye. Adam, n'i ka kuma faamu. Depuis ne bangera fo ka n'a bila bi la, mɔgɔkɔrɔba ma deli ka nin kuma in fɔ ne ɲɛna. Kuma tɛ denmisɛnnin ma. Nka n y'a mɛn. N bɛna to ka baara kɛ ni n yɛrɛ hakilina ye. I y'a faamu? Hey, Fisson, a kɛra cogo di? Ah? A bɛ jɔn kɔ? Kɔrɔ, an mago b'i yɛrɛ. K'a kɛra cogo di? Tonton, o don ne bɔra i fɛ yan nɔ. Mais hali n'i kun ye ne kumacogo jateminɛ, i b'a dɔn ko ne ye ko kɛ nimisara ko min na kosɛbɛ. A bɔlɔn kɔnɔ, nin bɛ i n'a fɔ komi an fa de. N'an ye ko kɛ, ale de bɛ se k'an régler k'a don an ɲɛna da fɛ. Ale de bɛ kuma ni ye. Fisson, n'i ye aw ɲininka, aw bolo ko a ye retenu k'aw ye. Ah? Aw bolo k'aw dɔrɔn ni bandi ye sigida in bɛɛ lajɛlen, aw ma fosi kɛ. A ye maa mɔgɔbaliw de ye. Kɔrɔ,
sabali ni denmisɛnnin la siran kojugu i t'i sago sɔrɔ ninnu ye ko min kɛ ne bɔra a kalama baasi tɛ bɔlɔn kɔnɔ ninnu bɛ ne jate de i b'a fɔ ka ala nka u ye affaire laban min kɛ nin ne tɛ se ka don u fɛ nin affaire in o don ninnu ka feere ɲɛ bɛ nin wari in na nin y'i ka du feerelen wari de 11 millions de bɛ yan du de i ka du ne ka nin du han e yɛrɛ k'i miiri ni du belebeleba den du nin lajɛ ni bonya lajɛ e ala n'a kira cɛ 11 millions Musa 11 millions aba ne n faamu ne t'a dɔn ni nin ye wari in bɛɛ nka ne sera k'u koron nka ni ne minnu la nka kɔrɔ n b'a ɲini i fɛ i kana foyi bɔ nin ko in na denmisɛnniya de ye Musa sɔrɔ denmisɛnya baasi tɛ n y'a faamu denmisɛnya tɛ a maakɔrɔbaya fana nana ne sɔrɔ sisan ne ye nin ko in faamu Lozi aw tun ye mun de kɛ tan Seydou Musa fara dun n'i la ayi e ka Musa to ne ma sa ala kama e ka Musa bila a bila kɔrɔ sabali e ya e bɛ dan ye o dangan den sɔn tɛ pan a den ka munuma o aw yɛrɛ k'a lajɛ a ka nin du in lajɛ bari dengana n ka sen ka nin dengana i b'o ɲini ka dɛsɛ o t'o ye kuma o kuma ni n ko bɛ kuma a ba bɛ wuli Musa tɛ sɔn dɛ Musa tɛ sɔn dɛ sɔn tɛ pan a den ka munuma ko o ko kɛra ne ka du kɔnɔ fɛn fɛn bɛ ka ne sɔn nin bɛɛ lajɛlen Musa nɔ de o ta ye ne yɛrɛ bolo bɛ ɲɛ kɛ n yɛrɛ kala ye wa o fɛn fosi tɛ ne ma min kɛ Musa ye Musa donna kuru bɛɛ lajɛlen la fɛn bɛɛ lajɛlen wuladafɛ kuru tilefɛ kuru sɔgɔma hali dimanche wari tɛ wari ye fɛn foyi tɛ ma min k'a la n ye moto san ka d'a ma yan Musa ye n ka moto feere k'a fɔ ko son binna ale kan a bɛ ta ka sɔrɔ a yɛrɛ de taara feere a bolo ko ne ye laloma de ne ye min kɛ ghetto kɔnɔ aw si tɛ min delila ka k'a kɔnɔ mais a bɛ fɔ tile sumalen ma k'a bila ne ye min kɛ ghetto kɔnɔ aw si tɛ se ka k'a kɔnɔ a bolo ko mun e ju ta ka ja a ye yan bila Papa, ne ko e bɛna falen cogo jumɛn ala de ye diɲɛ don o don da mɔgɔ tɛ problème na e de bɛ problème na i tɛ da i yɛrɛ dɔgɔyali ma dɛ don o don ne de bɛ dɔgɔya mɔgɔ fu fɛ papa i kama i b'a dɔn ne fana sɛgɛnna sa sisan kɔni i ka problème banna f'i bɛ taa di sarakadenw u bɛ na du kɔnɔ ka na n nɛni Ajaratu ne tɛ ka se k'e faamu depuis e ye so ni kelen sɔrɔ ko so papier taara ka di e ma Ajaratu ko ne ye n da don o soko kuma la ne tɛ ka se ka lafiya e bolo tuguni fɛn ni fitinin dɔrɔn i b'i ka dutigiya yira n na fɛn ni fitinin dɔrɔn i b'a yira n na ko fɛn dɔ b'i bolo papa e yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ duko kuma tɛ nka ne bɛ k'a fɔ e yɛrɛ de kama ne yɛrɛ kama tɛ o ne ye nin faamu ne b'a dɔn Sinali ka dabali ninnu de sera an na Sinali ka ko kunta ninnu a n'a ka saraka jugu ninnu de sera an na mais a duko tɛ yan ne yɛrɛ sen t'a duko la tuguni nin y'a bannen pepepepewu ne tɛ n sen don e ka duko kuma nin na tuguni n'i y'a mɛn i bɛ n dɔgɔya n'i y'a mɛn i bɛ manamanakaw ta ka fɔ n ma
Nyen se do ala bi. O fani cha ni fate juru sara we kili. Sanogo. Anla. Mumela. Mumela chugodi. Ha? Ami. Ne ma e wele kan ga du fere ko kuma fo e nyene wa. Ma fi nyene mo men tigɛ da kise kan. Wa nyen tigɛ da kise kan. Ma wore fo shi ma du fere. Ni e dengete Musa. Awo. Musa le du fere. Wa ala ma me Musa jeni wo do bora ka bina kuma do fo nyene. Bere sentiment nana nka bi. O be sera mam nyene no ba wolo ko ka nyema boron kono. O ka chefu. Oni o petini clara ka sigi kana ya. Bari o ka chefu ya yurula. Ko ni kosu nunu kale te to ala. Ko ki faga du fere kale to ko nunu na. O nana ko du fere milota ani kele. Afle. Inya bala. Inya me manena milota ani kele ne fle ina. Mami fana dunisa. Dunisa mbaga make machi. Fone terege shaka. Bari ale muso ajaratu otanti. Ore dunisa atoma ka dunisa ngadi ajaratu ma. Million bisaba. Ha? Na fora ne be million tan konto ne bo bomi. Ko faranga ko dafa bisaba la. An bolo make an yɛrɛ kala ya. Ni kuma fi ɲini ka dɛsɛ. Nya fi ɲini Musa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Musa tun fere ko non Musa tɛ soma a bɛ taa pataki patata. Ne ka fɛn fɛn tun na so kɔnɔ Musa yɛrɛ y'a kɛ. Sanogo. Musa bɛ du in papier yɔrɔ jumɛn k'o feere sisan? A b'a ye yɔrɔ jumɛn? Sanogo Musa bɛ se ka nin kɛ cogo di? Musa denmisɛnnin tɔ. Jɔn bɛ kariya ka don an ka so kɔnɔ yan? Jɔn bɛ don a kɔnɔ yan? Ni Musa ni Asi tɛ. Han? F'i bɛ sɔn a kariya ka don yan? Ne ma kuma in f'i ɲɛna. Jɔn bɛ ne ka document dɔn? Jɔn m'u bila yɔrɔ dɔn? Sanogo. Ni Musa kɔni ye nin kɛ, Musa jo tɛ nin na dɛ. Ayi a jo b'a la. Sabula du t'an bolo tuguni. N bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna. A ka haramuya. Min ɲɛ dara Musa kan. Bi n tun bɛ n'a faga. Ni o ka chef in tun tɛ. Walen tun b'a fɔ n tun b'a sɛbɛn bɔ ni. Ka n'i kale sa. N bɛ n kale. Sisan. N b'a datugu sisan t'a la. Tɛ wari in ye wa? Sanogo ni wari in de ye nin ye. An ka tɛ wari lasegin u ma, an ka to an ka du kɔnɔ dɔrɔn. E sigi e ye kuma faamu wa Ami? Musa ye so feere million 11. Minnu y'a san olu y'a san million 30 de. Est-ce que i bɛ k'a faamu? Nin du belebeleba in yɛrɛ hali million 30 bɛ don na wa? Nin ma ca ni million 60 ya? Han? Minnu bɛ estimé million 100 de la. Sanogo ko million joli? Million 30. A dabila. Sanogo fɔ an bɔlen dɛ. Ami a dabila. Ne ye kuma bɛɛ lajɛlen f'i ɲɛna. Ne y'a f'i ɲɛna ko Musa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Musa! Musa ni délinquants de bɛ yaala. Ne tilenna ka kuma in f'i ɲɛna. I ye ne kan sɔsɔ. Masa Ramani. Hali ne ye marifa min san n'a tun bɛ so kɔnɔ marifa in tun na Musa yɛrɛ y'a suyɛ. O tɛ foyi la binkani kɔ. N bɛ kuma f'i ɲɛna ka dɛsɛ. Musa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. E bɛ ka kasi. Musa. Mun ye Musa bila nin na sa Ala? Filɛ nin ye fɔlɔ. N y'a f'i ɲɛna ka dɛsɛ. Allah. Allah kun kana bi dugu jɛ ne Ami ɲɛnɛ sa Ala. I m'a dɔn ne ye Musa kɔ dɔgɔnin ma. Musa. Nka ne y'a yira Ala de la dɛ. Se tɛ ne ye o. Asi. Wale yo e mama ba ko bulu so yo. Mama. E de yo e bita mo ga de umne kana black na so konna na. Ha? Wanterum so do onni sa. Bashte on. Bashte. E mana. Kana wera nyuma so. Asi ne da kuma go be eni fifi de la. Fifi wala ga. Wai mai wo ka fa mo ka bi so konna na fe. Imo o twin sa wal divini. Ayo. Fenesa. Wal divini. Fifi na mam ne ke bora ko. Ano bora?
o tɛ baasi ye ni ne tun ye Fifi sɔrɔ yan ne tun bɛna Fifi ɲininka de sabula kabi Fifi maminɛkɛ nana don min na du in ma lafiya du papier ko kuma dɛ du feere ko kuma wa Fifi dɔn bɛ nin ko la dɛ ko o ko bɛ nin ko la Fifi dɔn b'a la n tun bɛna a ɲininka la a ka tiɲɛ fɔ n ye n'a ko la. Mama, e bɛ tiɲɛ jumɛn de nɔfɛ bilen? Nin dugu in yan nɔ e bɛ fɛ tiɲɛ jumɛn de ka fɔ e ɲɛna? Cogo di tan? Marakala zo tɛ filɛ ye koyi bina jani awɔ i bɛ ka zo in ɲini yɔrɔ jan kɛ i yɛrɛ denkɛ de don i ka den mandi de Musa de ye fɛ so in fili Musa terikɛw bɔra yan sɔgɔmada in na u nana ka na min fɔ papa y'o mɛn wa u nana ni 1,10 de ko so feerela e yɛrɛ ni Ala cɛ ɲuman ni so in kuturu e ni Ala cɛ bɛ 1,10 a man ca ni o ye i tɛ denenkan fila tɛ tɛmɛ Musa kan e b'a dɔn mama e bɛ k'i tugu de i bɛ k'a dabɔ a kama Musa ye zulu de Musa ye maamankolo de kalabanci fila tɛ tɛmɛ Musa kan hali Musa y'a essayé ka bi Fifi kɛ yan nɔ ne y'o fɔ e mama ɲɛna e ye mun fɔ ne ma ne ye ne nɛni de Asi kana kasa tɛmɛ kɔnɔwɔrɔ kan dɛ a ka dan i ma i kumakan kana yɛlɛn ta sanfɛ tuguni a ka dan i ma e ye baden jugu de ye e ye sinji jugu de ye walahi Asi n'a y'a sɔrɔ ni baliya kun tila ka sɔrɔ e ɲɛ wɛrɛlen don e kun b'a tiɲɛ Asi ne tɛ e laban cogo ɲuman na dɛ wallahi ni ma fara i badenkɛ la Asi e balamuso de ne bolo e kan ka ŋaniya ɲuman de ta ka Musa sɛgɛrɛ nka kojugu fɛn mana wuli e b'a ŋaniya ni Musa ye hali n'a sɔrɔ Musa tɛ i b'a ŋaniya n'a ye sigida bɛɛ lajɛlen ka jogojugu fɔ ne den ma kɛ mais a bɛnnen tɛ e da kɔnɔ dɛ Asi tiɲɛ na i tɔ bɛ nin kɔ ne tun bɛ minɛ nin ye fiyewu mais ne y'a dɔn sisan de k'o k'e baden jugu e tɛ ne den fɛ Ala jugu surantigɛ danga den wololen de e Asi ye wala ni misala e wololi la ne ni misala e wololi la bɔko jugu bilalen t'i yɛrɛ dɔn mɔgɔlankolon y'a ka mɔgɔlankolonya kɛ ko kuma tɛ kɛ i bɛ den jɛngɛ ta k'a da i nin kan i yɛrɛ dama bɛ to nin na walahi bi dɛ Musa b'a fɛ ka k'i fili